مسكالتن كبركنا كفي أن النما أموت مني مسكالف أقول كان كنت محمد صلى الله عليه وسلم أنما مغير له وساني ألقاك كنا يفوكسي القيامة جدوما أمام مسك على الدين ألقاك بين جلين فاو جمعك نبلو أن الدين ابن مغبر بي نباه إبراهيم بن أدهم Arabatonu ala nyasmanya bano masota ala kuyenoni kalfala dondo basraka no iraki fanbai ambe wati mina ikobi atemato ya somaunya gwambe suhu konnala uyala jo Abu Ibrahim bin Adham Edun Bagay Ambe ala wele la shu anitle ala tala kanjare Sobiya jumembe ola Abuma kusiga tala Pendama dobe Omange be awla Udese be awla Ukama ala bambeka au jami au kawilika ayadam na kan farajmana akwanja ala don ngala hakim yini ambulo amodi ala mate anyala don ala masami ali batum kana plumanga ke aka hakela nga ala bɛ min ɲini an bolo k'an y'a kɛ jɔn ye an b'o di dɛ ko ka t'o lahalaya o la masa Taala ti aw jaabi a ka wele kan na ala dɔn bɛ daminɛ ala kelebanciya la maa n'i ye ala dɔn i b'ala kɛ kelen fɛn bɛɛ la o de ye ala dɔn fɔlɔ ye o de ye ala yɛrɛ ka hakɛ fɔlɔ ye Alak Rasulullah alaihi wasallam aku Muaz bin Jabal mayyala ibe alaka hake don jon kanawa awa ibe jon ka hake no ala kanawa aku Allah wa Rasuluhu a'lam ala anaka chidi ode be Allah ne Muaz te fendo ola aku kala ke kili ode alaka hake awole ka girini ala ka hakɛ bɛɛ jɔn ka ala de kɛ kelen i kana ala ni foyi associé ka fara ɲɔgɔn kan aw ye ala dɔn nka a ma ala ka hakɛ d'a ma a ka kuma filanan ye jumɛn ye a ye ala ka ciden dɔn a y'o dɔnniya o n'o nege o n'o kanubaya a y'o wele aw yɛrɛ la nka sira min b'a yira ko ciden kanu b'i la i m'o ta n'a ye a bɛ dɔn n'i ko fɛn ka di ye a bɛ dɔn i comportement la a bɛ dɔn i ka lahalaya bɛɛ la n'i ye fɛn o fɛn kanu siga t'a la o fɛn nɔ dɔ bɛ y'i la ɲɛnamaya kɔnɔna la Alakira sallallahu alaihi wa sallam a kanu ye diyagoya de masa Taala ye aljinɛ siri o la wa siga t'a la n'i ye Alakira kanu ala b'i kanu sababuya kama ciden kanu ye jumɛn ye a bɛ min f'i ye k'o kɛ a b'i bali min na i k'o kɛ a ye min ɲini i bolo i k'o kɛ o de b'a yira k'a fɔ ko ciden ka di ye qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumu Allah a f'u ye tiɲɛ na n'o y'a sɔrɔ ciden ka d'u ye n'o y'a sɔrɔ ni ala ka d'u ye u ka tugu ciden nɔfɛ n'o kɛra ni ala b'u kanu sababuya la ala ka kanu dulon bɛ ciden ka kanu na n'i ye ciden kanu bɛɛ
ala ko kabi kanu sawiya ciden kanu ni ne balmo o de ka yamariya wala ciden kanu ni jumai ka bal na ku ye kutoy ciden kanu ni jumai ay min fo ko chetiya ciden kanu ni jumai ay bali mina kima hola o de be wole ko ciden kanu fondalate natate donfinite ciden kanu ye waleya de bayira ka fɔ ko ni fɛn ni kanu b'i la ka waleya kɛ ka akti kɛ ka baara kɛ o de bayira k'a fɔ ka kanu bɛ dusukun kɔnɔna la ni sira k'a fɔ ka kanu b'i dusukun kɔnɔ a bɛ ka min fɔ i tɛ k'o kɛ o ye fɔndala kanu ye ala kanto ma kanu tiɲɛ tiɲɛ masa taala mako bɛ o de la an bolo ka b'o la alaya la o kama ala taala k'o jaabi a ka kuma sabanan kuranɛ k'a bɛ kalan su ni tile a bɛ kalan waati bɛɛ nka kuranɛ ye min kɛ halala ye a ye min kɛ haramu ye an kan an mako t'o la illa man rahimallah buna ala hinɛla maa kelen kelen kɔnɔ na kuranɛ de ko kana nin kɛ kuranɛ de ko nin kɛ maa min b'o la halala o maa man ca la n'i bɔra ka adamadenw lajɛ kuranɛ de ko mushrikuya kana kɛ o bɛna ɲini ka kɛ diinɛ dɔ ye an ka jamana kɔnɔ kuranɛ de ko jɛnɛya ka dabila maa tɛna ɲini k'i yɛrɛ kisi ka bɔ o la fo n'ala ye min kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ a la kuranɛ de ko riba dun ka dabila o kɛra adamadenw sinsin bere ye fo ni ala ye min fosi ka bɔ a la kuranɛ de ko sinji ka tugu adamadenw mako t'o la fo n'a kɛra a ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye kuranɛ de ye nin bɛɛ fɔ i bɛ fɛn o fɛn dɔ yamariya la balinako la o bɛ kuranɛ de bolo kɔnɔ ka kalan bolo su ni tile an mako t'a la awɔ balima kuranɛ jiginna fɛn min kama o ye baara de masa taala y'a jigi baara de ka kɛ n'a kɔnɔfɛn ye kuranɛ ma di an ma sobakan kama kuranɛ ma di an ma ka kɛ otokola ye ka nɔrɔ i ka bolimafɛn na kuranɛ ma di an ma ka kɛ i ka mɔbili baarana ye nka kuranɛ dira i ka ɲɛnamaya i ka saya a k'u bɛɛ ka boli kuranɛ kɔnɔfɛn de kan ala ye kuranɛ di an ma o de kama Hasan al-Basri Ibrahim bin Adham a ko basrakaw ma kuranɛ de bɛ kalan aw bolo su tile yamariya min b'a kɔnɔ ni dagara ni ma daga aw mako t'o la a b'a la k'a sɛgɛn k'o kɛ wɔsi ni tile o b'a la wele a b'aw jaabi cogo di k'a t'o la a ka kuma naani balimaw siga t'a la a ko an ye sitanɛ o juguya o fɔra an nɛna o fɔra an daw la nka sira min b'a yira k'a fɔ sitanɛ juguya b'i la an b'o sira minɛ an tigiw bɛ sitanɛ ko su ni tile i ko fiyɛtɔ n'a ka bere minɛ na aw bɛ t'o lahalaya la k'ala wele k'a bɛ aw jaabi cogo di ne balimaw Ibrahim bin Adham ko k'an tigiw bɛ sitanɛ de nɔfɛ k'a sɔrɔ an ko k'o ye an jugu ye an ko ko o tɛ an fɛ siga t'a la sitanɛ y'an jugu ye kɛ juguya yɛrɛ dalen do kɛnɛ kan ala y'o fɔ an ye a bɛ yamariya ka taa tasuma de kɔnɔ innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ira sitanɛ bɛ maaw wele a b'a jɛɲɔgɔnw wele u bɛɛ ka kɛ tasuma mɛnɛta ye ala bolo lahara o de y'a ka biti ye ولكسعب على لأعقودن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين ألا منهم الطغيان بلا أو الشيطان من عدم الدم الله لا يسرع لا فلو يلي كدو على كل عبيد بل كدس كدو على الدنيا وفي على كل كي كبارين كي كل بارك وانسين
abe kudo chuwa kono iga bara yake na iman na faswa bara bani ko fa abe fendo bla ila mi bara ila franchia mabakru bara shedana galla ini de fra wala balmo majri be min tuhum shaytan al-wafa بسط عليكم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر أو كانت الشيطان كبارا يوم وفاء نما من تورا الشيطان كبارا يوم وفاء أبي مريا كبلا كجود لا كوكونين لا على سوسر لا على كوتا لا ikana tu shaitan nofɛ shaitan nofɛ la ye jumɛn ye ala ko min man ɲi o de ye shaitan ka sira ye ciden ko min man ɲi i tuguli o nɔfɛ o de ye shaitan ka sira ye ibrahim bɔnna adama ko basirakaw ma aw y'a wele aw yɛrɛ la k'a fɔ ko shaitan ye aw jugu ye n'i ko fɛn ye jugu ye n bɛ sira de ta min b'i kisi ka bɔ i jugu o ma nka e ko fɛn ye jugu ye e tun bɛ o nɔfɛ su ni tile ala b'i jaabi k'i to la ala o la tuguni le balimaw ibrahim bɔnna adaham a ye fɛn ta de tɛrɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka di basirakaw ma nin ye damadɔ ye ka bɔ fɛn ta o cɛla fɔlɔ kuma minnu bɛ se ka to an kɔnɔ cogo min na a ko an ye ala dɔn ala ka hakɛ an b'o di ala ma an ye ciden kanu wele an yɛrɛ la baara min b'a yira ko ciden kanu bɛ dusukun na o ma waleya kuranɛ bɛ kalan an bolo su ani tile nka kuranɛ ye min kɛ haramu ye a ye min kɛ halala ye a ye min daga a ye min haramuya an mako t'o la an b'a ka kan segin k'o jɔ a ko shaitan y'an jugu ye dɛ nka an ma sira ta an ma lahalaya yira min bɛ shaitan ka juguya ni yira a k'o de kama ala ko k'a tɛ aw jaabi wa ala tɛ aw jaabi ka to lahalaya o la an bɛ masa ta ala deli ala ka kuma ninnu faamuya di an ma k'an kɛ jɔn ye min bɛ ala ka hakɛ di ala ko nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ma ciden kanu an bɛ masa ta ala deli ala k'an dusukun lamini n'a ye ka farikolo kolo ka bila baaraw la masa ta ala ye kuranɛ min di an ma n'an b'a la ka kalan su ni tile an bɛ masa ta ala deli k'an kɛ jɔn ye min bɛ halala o halalaya ka haramu fana kɛ haramu ye ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala k'o lahalaya nɔgɔya an bɛɛ ye k'an kisi ka bɔ shaitan ka baara ɲɛw nɔfɛ ala k'o nɔgɔya ne ni anw bɛɛ lajɛlen ye yaasa an ka ala ka hinɛ sɔrɔ lahara an bɛ masa ta ala deli ala ka tile hɛrɛ di an ma labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin